Ala ka jɔnw, nɛɛma belebeleba don i ka sunkalo y'i ɲɛ na. Maa joli joli bɛ yen, an n'o de ye duwawu ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. I ma a ka sɔrɔ o dɔ dalen bɛ so kɔnɔ, a tɛ se ka hali a yɛrɛ wuli k'a yɛrɛ sigi tuguni. I ma a dalen bɛ yen, a tɛ hali su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Walima dɔ bɛ yen, o yɛrɛ tun bɛ silamɛya la salon, nka o tɛ yen tuguni koyi, o murutira, o taara fɛn wɛrɛ la, o bɛ ka fɛn wɛrɛ bato min tɛ Allah subahana wa taala ye. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, ahan, olu ma bɔ a la koyi, nka olu ka sariti dafara, u dalen bɛ dugu jukɔrɔ, u bɛɛ lajɛlen mɔnɛnen bɛ sisan. Hali olu sunkalo kun ka kɛ u ɲɛna, u ka se ka a tɔnɔ bɔ, u ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ i n'a fɔ ala kira y'a fɔ cogo min sallallahu alaihi wa sallam. Nka waati sera, waati nan'u ta u tɛgɛ ma, wa a b'o cogoya de la. Olu waajura cogo min, anw fana bɛ ka waaju ni olu ye de. Ni maa min kunna jara, i bɛ maa wɛrɛw lajɛ, i bɛ waaju ni olu ye. Maa joli joli sara ka kɔ i ɲɛ, maa joli joli bɛ yen olu dɛsɛra, maa joli joli bɛ yen olu yɛrɛ ye sira bila. Ala k'an kisi kunnangoya ma. Ala ka jɔnw, baara ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ Ala bolo, a ka fonisireya kama, n'i ye baara kelen kɛ, a b'a doubler ka taa n'a ye 10 na. Baara ɲuman kelen, Ala kelen don k'o de kɛ ala kira mantɔnw ye sallallahu alaihi wasallam. Fɛn fitinin kelen i b'a kɛ, a b'a fɔ mɛlɛkɛw k'a sɛbɛn k'i y'a ɲɔgɔn 10 de kɛ baara ɲuman na. Juguman kelen, o bɛ to juguman kelen n'a nɔ na. Baara ɲuman n'i ye kelen kɛ, a b'a kɛ 10 ye, a b'a b'o la ka na se 17, a b'a b'o la 70, a b'a b'o la 700. A ko a bɛ baara ɲumanw doubler cogo min ka d'a ye. Nka a sera su ma yɔrɔ min, maa si t'o da dɔn, hali ala kira yɛrɛ t'o da dɔn sallallahu alaihi wasallam. Sun ye sabali de ye, alijinɛ kile ye sabali de ye. O de la ko innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab, ko sabalibaw u ka sara bɛ d'u ma dan yɛrɛ tɛ min na, foyi t'a hakɛ dɔn ni Allah subhanahu wa ta'ala tɛ. Baara damadɔw bɛ yen, a y'olu lasogo, a yɛrɛ dɔrɔn de b'olu sara dɔn, wa minnu b'u kɛ de, u bɛna u sara ye kiyama don, tellement u sara bɛ bonya cogo min. Ala ka nɛn'aw ye o kuluw cɛ la. Ala ka jɔnw, an sinen filɛ kalo ma, sabali kalo don, sun kalo don, nafila seli caman kalo don. I tɛna dɛsɛ dɛ, a ye bato nɔnaya kɔnɔ. N'i ma se ka kuranɛ caman kalan, i ti dɛsɛ ka nafila seli. N'i ma se ka nafila caman seli, i ti dɛsɛ ka sarakati bɔ. N'i ma se ka sarakati bɔ, i ti dɛsɛ ka sun. I b'a ye a ye nin nɔnayaw caya, a bɛɛ kun ye de walasa maaw bololankolon kana bɔ. O de la maa kunnango de ye maa ye, maa min ni sunkalo donna a ɲɛ na k'a ban ka sɔrɔ Ala ma yafa a ka jurumu ma. Ne ka kuma tɛ dɛ, Ala kira de ko tɛ sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Hali n'a kun y'a da kelen ma, o bɛ wasa kɛ, nka tellement ko in ye sɛbɛ ye, ko in ka gɛlɛn, a y'a fɔ fo siɲɛ 3. A ko raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Sahabaw jatigɛra, maa mago sara, maa n'u terekɛra bɔgɔ la, maa pɛridira, sahabaw y'u ɲɛ coron. O ye jɔnni ye sa? A ye ma dɔn o tigi sɛgɛnna kosɛbɛ. A ko man dakhala alayhi ramadana summa nsalakha wa lam yaghfir Allahu lahu zunubahu. Maa min ni sunkalo donna a ɲɛna ka sunkalo fosi, a ma ko ni sunkalo banna dɛ, a ko k'a fosi ko k'a sɔrɔ Ala ma yafa a ka jurumu ma. Fosili kɔrɔ ye jumɛn ye? A bɛ daminɛ e yɛrɛ ka si lajɛ bani, bɛɛ bɛ girin girin, aa a sera, a sera, a sera, i b'a ye a bɛ na dɔrɔn, a bɛ sin ka tɛmɛ o kɛ cogoya kelen na. Walahi ni bana t'i la, i tɛ kaso la, i tɛ kɔnɔgan wɛrɛ la, a bɛ kɛ i n'a fɔ an bɔra sunkalo min na o ni sisan cɛ, i b'a fɔ k'a tɛ tɛmɛ kalo 5 kan, i b'a fɔ kalo damadɔni dɔrɔn. Nka a teliya in, a bɛ ka teliya ni jumɛn ye? A bɛ ka bɔ ne si la, a bɛ ka bɔ e si de la. An bɛ ka taama ka taa yɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ, o de tɔgɔ ko lahara. O de la i bɛ taa ka t'i jɔ Ala ɲɛkɔrɔ k'a sɔrɔ i mago salen don n'i kunna ma diya. Ala k'an kisi kunnangoya ma ya rabbal alamin. Ala ka jɔnw, nin ye kalo barikamaba ye. O de la Ala y'a wele a ko ayyamun ma'dudat, ko tile damadɔninw don, k'a sɔrɔ ani kalo tɔw bɛɛ ye jate kelen koyi, nka hɛrɛ min b'a kɔnɔ, barika min b'a la, a jɔra dɔrɔn a banna. Wa i si de ye nin ye, i si tile 30 min natɔ filɛ, min bɛna jɔ su in na insha Allah ni Ala y'a latigɛ, walima sini, o tile 30 min natɔ filɛ, o y'i si de ye. I ma ka kɛ alijinɛ ye walima a ka kɛ tasuma ye, Ala k'an kisi tasuma ma. O waati fitinin, miniti damadɔni, sekondi damadɔni, o de b'i ni alijinɛ cɛ, walima o de b'i ni tasuma cɛ. I kunna ka ja i ka kalo in tɔnɔbɔ, Ala k'i bila alijinɛ kɔnɔdenw cɛ la, walima i kunna ka goya i k'i kɔ don kalo in na, Ala k'i bila tasuma kɔnɔdenw cɛ la. Ala kira sallallahu alaihi wasallam ni nin kalo kun sera, a bɛ sahabaw nisɔndiya hadisa la, hadisa min a b'a f'u ye k'a fɔ ko sunkalo nana, sunkalo min nana kabako kow b'a kɔnɔ. A kabako ko dɔ ye jumɛn ye? Jahanama tasuma da 7, a sow caman caman, a 7 bɛɛ lajɛlen, Ala bɛ yamaruya di ko k'a bɛɛ datugu, a foyi tɛ to yen, a bɛɛ bɛ datugu. Alijinɛ da 8, a sow bɛɛ lajɛlen, Ala bɛ yamaruya di ko k'a bɛɛ dayɛlɛ. Ɔ n'i ma don a dayɛlɛlen, i bɛ don waati jumɛn? O de la ko maa kunna ka go, maa min n'a donna ɲɛna k'a ba k'a sɔrɔ Ala ma yafa ka jurumu ma. A ko kalo don, kalo min don fana Ala y'i dɛmɛ ka tila ka fanga min bɛ jinɛ setanɛ na, fanga fitinin min n'a y'o d'a ma, a b'o fereke k'a la k'a ci duguma walasa a ka se ka muminiw to yen, u ka se k'u ka alabato kɛ ka ɲɛ. Ɔ nka hadamaden setanɛ fereke ti ko la dɛ. I b'a ye sunkalo bɛ jɔ, ale bɛ to a ka ala sɔsɔ la, sunkalo bɛ jɔ, ale bɛ to a ka namara kow la. O ye hadamaden setanɛ ye. Ɔ e de la i b'a ye setanɛ bɛ sirili min kɛ, fanga min bɛ bɔ a la, n'o ye jinɛ setanɛ ye. Dɔnnibaaw ye sariha caman fɔ nin na, kuma janba don. Maaw bɛ kuraji sɔrɔ u ka bato la kosɛbɛ, u bɛ kuraji sɔrɔ ala bato la, kuranɛ kalanw na, a n'a ɲɔgɔnnaw caman. Ala ka jɔnw, nin kalo min filɛ nin ye, a ma dabɔ k'a fɔ ko sun dama don dɛ, ayi o tɛ. O de la sun bɛ taa ka taa sunbaatɔw surunna don kiyama don, n'u k'u bɛna minɛ, a bɛna jɔ Ala fɛ yen, a sun b'a fɔ e Ala, a ye dumuni to yen, a ye ji to yen, a y'a ka nɛgɛlafɛnw bɛɛ to yen, e Ala jaati kama a kɛlen ka ne sun kɛ. Ala bɛ yafa a ma, a b'a fɔ k'a ka tɛmɛ. Kuranɛ kalan fana bɛ na, kuranɛ bɛ na, a b'a fɔ Ala, a y'a ka sunɔgɔ to yen, a y'o bɛɛ kɛ e jaati kama, a tun bɛ kuranɛ kalan su fɛ. Ala b'a surunna don, a bɛ sira d'aw ma, a bɛ tɛmɛ. Nka a ma dabɔ sun dama kama. Sun b'a la, o de ye laɲini ye, nka a ma dabɔ o dama kama dɛ. Sun min ka nɔgɔn ni sun bɛɛ ye salafu ka kuma na, k'o de ye ka sun ka dumuni to yen, ka ji to yen. Sun min ka gɛlɛn, o de ye n'i sunna, i farikolo fan bɛɛ ka sun, i ɲɛ ka sun, i tulo ka sun, i da ka sun, i dusukun ka sun, sen ka sun, bolo ka sun. I sunnen don, i bɛ Ala sɔsɔ la, i sunnen don, i bɛ Ala kotaw la, o man di Allah subahana wa taala ye dɛ. Kan'a to i ka sundon ni i ka sunbaliya don différence olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen, kan'a to o ka kɛ kelen ye, o man ɲi. I jija différence ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka faamu ɲuman d'an ma. O de la Ala y'i kanto a ka kuma dɔ la, Ala kɛra ka kumaw la sallallahu alaihi wa sallam, ko ni maa min ma sɔn ka kalo kuma to yen, ni maa min ma sɔn ka seere jugu seereya to yen, ni maa min ma sɔn ka kalo baarali to yen, ko Ala mago tɛ i k'i ka dumuni to yen ale ye, Ala mago tɛ i k'i ka ji to yen ale ye. Ko wa i k'a dɔn fana, ale Allah subhanahu wa taala a mago tɛ sun na, sun min n'a ma k'ale Ala kama. O de la ko sunbaatɔ dɔw bɛ yen, ko baraji foyi t'a tigilamaa ye ni kɔngɔ muɲu tɛ. Ko dugukilamafɛ selikɛla dɔw bɛ yen, baraji foyi t'a tigilamaa ye ni siɲɛnafu tɛ. O bɛ mun yira? A ye baaraw kɛ Ala jaati kama. Wa a dɔn k'a fɔ fana ko Ala tɛ kafiri ka baara minɛ, a tɛ filankafo ka baara minɛ. Olu baaraw n'i coronnen don olu la, tuubi, i ka segin i kɔ joona, i ka segin ka taa Allah subahana wa taala ma. Maa minnu bɛ turabudaw la, maa minnu bɛ kolonifiliw la, maa minnu jigi sɛmɛnen bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ Ala ye, e sen tɛ sunko la koyi. Sun sinna jɔnniw ma? A sinna silamɛw de ma. A ko ya ayyuhalladhina amanu, muminu de ko don. Min bɛ ɲini e fɛ fɔlɔ, o de ye ka tuubi. Ɔ n'i ma tuubi, walahi Ala mago t'e ka baara ɲuman na. Kafiri mana baara fɛn fɛn kɛ, hali ni baara ɲuman don, a ti minɛ, parce que sariti ninnu ma dafa a la. An b'a ɲini Allah subahana wa taala fɛ, Ala ka kalo in yira an na, Ala ka an dɛmɛ a jɔcogo ɲuman na, a k'an dɛmɛ a suncogo ɲuman na. Kuranɛ kalan minnu bɛ k'a kɔnɔ, Ala k'an dɛmɛ o la. Nafila seli minnu bɛ k'a kɔnɔ, Ala k'an dɛmɛ o la. A ye kalo in ɲɛsigi, a tɔ ye waati damadɔni. N y'o de f'i ye sisan kuma daminɛ na, sariti t'an si bolo, garanti t'an si bolo k'a fɔ an bɛna kalo in ye. Maa joli joli bɛ yen hali salon, a hakili b'a la, a fɔra ko kalo bɛ na, a bɛ na, a bɛ ye su min, kalo yɛrɛ ye yera dɔw ɲɛna koyi. Suguri bɛ taa dun waati min, Ala y'u ka kalifa minɛ u la, olu kɛra janaza fɔlɔw ye a sɔgɔmada fɛ. Ɔ Ala ka kalo in yira i la, i bɛ Ala deli o la walasa i ka se ka baara caman kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kalo in yira an na. N'a y'a yira an na, a k'an dɛmɛ a baarali la. Sun minnu bɛ kɛ, a k'an dɛmɛ o la. A dabɔra kan hɔrɔnyali min kama ka bɔ tasuma na, Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye, a n'an mansaw, a n'an zuriyaw. Laylatul qadri min b'a kɔnɔ, n'o de ye ko yɛrɛ kisɛ ye, Ala k'o don an garijɛgɛ la. Ka Allah subahana wa taala deli, a ka silamɛw dɛmɛ, ka silamɛya dɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani waati o waati. A ka jamana in basigi, Ala ka jamana in basigi. Gɛlɛya minnu bɛ yen, Ala ka gɛlɛya ninnu wuli. Tɔɔrɔ minnu bɛ yen, Ala ka tɔɔrɔ ninnu ɲɔni. Fitina minnu bɛ yen, Ala ka fitina ninnu duga. A ka ka bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ, bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ. Walahi, dugawu de ye silamɛ ka kɛlɛkɛminɛn ye, dugawu de ye fɛn ye silamɛ bɛ min kɛ waati bɛɛ lajɛlen. Wa n'i ye dugawu kɛ, siga si t'a la, Ala b'a jaabi. Ala k'an ka dugawu jaabi.